I jɔn an ka Mali drapeau gulon ka ɲɛ dɛ. Voilà. Tant que an bɛ Dubaï yan kɔni ne bɛna n ka seri wele sisan Mali la a kɔni bɛna dɔn ko an ye maliyɛn halala de. Hali n'an m'an ka Dubaï forow kɔnɔ an b'a yira k'an ye maliyɛn den halala de. I y'a ye n ka drapeau bɛ k'a gulon Mali fɔ sanfɛ. A ka dɔn k'a fɔ jɔn ka bébé wele tantɔ Chéri Coco. Allô? Choupi? I bɛ Mali la? Ne ka ɲarimakisɛ ne ka ɲɔmuguni e de bɛ ne kɛnɛya o. Tu es toujours au Mali là-bas? Sinon an bɛ Dubaï yan. I b'a ye n bɛ ka Mali drapeau yɛrɛ de gulon sanfɛ Dubaï yan nɔ. Bébé ça va? Cɛkɔrɔba lankolon de bɛn'u jɔ mɔgɔw ka forow kɔnɔ ani siradaw la kuma bɛɛ galonwatigɛ la. Cɛkɔrɔba lankolon ye sa. Aw minnu kan k'a ɲini ka denmisɛnninw yɛrɛ bɔ walejugu la aw de b'o galonwatigɛ la. Ne sɔrɔ yan bɛ se ka kɛ Dubaï ye Ala ka bɔ da kan ye. Ne bɛ kɛ Dubaï ye cogo di? I jɔn bɛ yiritu cɛla ko Dubaï. Ala ka bɔ da kan ye. Nin fana bɛ sɔrɔ bi dɛ. N'a ko bɛ taa a fɔ an cɛkɔrɔbaw an fana tɛ hakili sɔrɔ ten. Ne bɛ ka nin bɛɛ kɛ bizu la pour que n ka point ka se ka don. Nka a dɔw la n bɛ n si kɛ galonmatigɛ la n bɛ sa kan to galontigɛ la point tɛna don ne tɛna galontigɛ dabila a fɔ ne fana tɛ nin dabila ten. An cɛkɔrɔbaw an sera sabali ye ten dɛ. An sera sabali ye ten. O tuma ne bɛ nin ta dabila ne bɛ tugu Ala kɔ ka bɔ muso. Sinon sunkurutigɛba in nafa ka dɔgɔ dɛ.